Sibiri October kalo kilita an sheki samba flani muwa anduru Demes TV channel so oninche onyantuma ayo bisimile Demes TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati seli sananga dasi an ka bi kunnafoni ba mani ka olu dɔw kulo kan an bɛ aw hakilila jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni na carili ani ka aw hakililaw di hakilila jɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoni ba min b'an bolo ni ka olu dɔw kulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Alamisa tɛmɛnen Octobre kalo tile 16 sanba 2025 an ka Mali feereko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale ni an ka Mali opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ an ka Mali ministère de l'industrie et du commerce yɛrɛ kɔnɔna walasa o ka se ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ la ni wagati carburant ko yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna na. Segu conseil régional président ni o Sika Dambele yɛrɛ kɔni ni mako fɔlen yɛrɛ kɔni na maa marifɛntigi dɔw fɛ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni y'a ye k'a fɔ jakumata dɔ yɛrɛ kɔni cɛrɛla wagati laban yɛrɛ kɔnɔna jakumata min kɔnɔna na an bɛ Segu conseil régional président yɛrɛ kɔni a minɛmɛ b'a dɔw yɛrɛ kɔni bolo jakumata min kɔnɔna na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka frontière fanga ɲɛma ale ni an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a mago bɛ an ka dɛmɛ yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka ale yɛrɛ kɔni bɔ ni maa ninnu bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Alamisa tɛmɛnen Octobre kalo tile 16 sanba 2025 Amnesty International maaw yɛrɛ kɔni bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi ye Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye ka Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bali u ka wulikajɔ ni manifestation yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na komi yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire autorité maaw k'u ka o ko in yɛrɛ kɔni dabila ko u kɛnbɛ ne ka maa minnu yɛrɛ kɔni minɛ manifestation ko in hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka o maa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labila teliya la Amnesty International maaw yɛrɛ kɔni bɛ nin fɔ wagati min na o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Côte d'Ivoire autorité maaw olu kɛnbɛ ne ka manifestation caman yɛrɛ kɔni bali jamana kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire kalata ye an n'o tɔ yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 yɛrɛ kɔni kan Sébastien Lecornu ni ale France premier ministre an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni kunna jara ka d'a kan min yɛrɛ kɔni opposition maaw ye olu kun taara motion de censure dɔ yɛrɛ kɔni bila yen nɔ o motion de censure ko in yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye vote o kɛra France assemblée nationale yɛrɛ kɔnɔna vote kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min ye Sébastien Lecornu ale kɔni nana to France premier ministre la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nka opposant y'a yira k'a fɔ k'u tɛna dan nin ko in dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma ko comme Sébastien Lecornu ta ma se ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'u bɛna ta motion de censure dɔ yɛrɛ kɔni bila Emmanuel Macron yɛrɛ tɔgɔ na ni o ye France jamana ɲɛmaa ye Kunu juma Octobre kalo tile 17 sanba 2025 a yirala k'a fɔ ko Donald Trump ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ko ale ni Ukraine jamana ɲɛmaa bɛna ɲɔgɔn ye kɛ ni o ye Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni ale bɛna fɛɛrɛ latigɛ ne ka Donald Trump yɛrɛ kɔni nɛgɛ cogo min ye États-Unis o bɛ se ka missile Tomahawk yɛrɛ kɔni di Ukraine ma walasa a ka se ka lafasa Russie yɛrɛ kɔni contrôle la min yɛrɛ kɔni Volodymyr Zelensky ni Donald Trump ka ni ɲɔgɔn ye o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ téléphone na kuma yɛrɛ kɔni tɛmɛna Donald Trump ni Vladimir Putin ɲɔgɔn cɛ la n'o ye Russie jamana ɲɛmaa ye kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Vladimir Putin ale bɛ kan ka dan kɛ ne ka ɲɛsin Donald Trump ma k'a yirala k'a fɔ ko n'a kɔni ye nin missile suguya nin yɛrɛ kɔni di Ukraine ma k'a k'a dɔn k'a fɔ ko jɛɲɔgɔn bɛ États-Unis ni Russie ɲɔgɔn cɛ la ko o yɛrɛ kɔni nana tiɲɛ ni kunnafoni ba de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Alamisa tɛmɛnen Octobre kalo tile 16 sanba 2025 an ka Mali feereko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale ni an ka Mali opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ a ka ministère siège yɛrɛ kɔnɔna ni ɲɔgɔn ye kɛra yɛrɛ kɔnɔna ko an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na acteur pétrolier ba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na Musa Alassane Diallo ka ministère cabinet membre ale ni directeur général yɛrɛ kɔni ko olu caman de kun bɛ ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna min kɛra an ka Mali ministère de l'industrie et du commerce la ɲɔgɔn ye min tɛmɛna feereko minisiri ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la an ka Mali jamana kɔnɔna ɲɔgɔn ye kɛ kun yɛrɛ de kɔni ye walasa ka se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ale ni fɛɛrɛ telimanw yɛrɛ kɔni latigɛ cogo min carburant ko crise min yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na ka dankari o la min ye carburant o ka don sanga ani wagati jamana kɔnɔna na ko maa minnu yɛrɛ kɔni sen donna ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na ko olu yɛrɛ kɔni ye u sen don baara in na kosɛbɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni ka d'a kan baara in kɔnɔna na u ye solution kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni da minisiri kulo kan u bɛ se ka minnu latigɛ walasa
walasa jamana ka carburant ko yɛrɛ kɔni kana na jɔ bilen u ka o fɛɛrɛ nin yɛrɛ kɔni na u ye min yɛrɛ kɔni lasɔrɔ o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni min ye carburant ye sanga ani wagati ka to ka o ladon jamana kɔnɔna na cogo min a kana na dɛsɛ ko n'a dɛsɛra yɛrɛ de kɔni u bɛ taa ka na ko o fɛnɛ kɔfɛ yɛrɛ kɔni ko autorités ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni carburant ni a yɛrɛ kɔni nana a dili kɔni jamana kɔnɔdenw ma ka kɛ jɛlenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cogo min minnu yɛrɛ kɔni bɛ carburant dogo walima k'a minɛ ka taa feere sɔngɔba dɔ yɛrɛ kɔni na ka o ko in dabila jamana kɔnɔna na ni proposition fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛra ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na yirala k'a fɔ ko maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ proposition bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni examiner ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka proposition yɛrɛ kɔni labara don n'a nataw la cogo min ye ni ɲɔgɔnna crise yɛrɛ kɔni o kɔni kana na an ka Mali jamana kɔnɔna na bilen min ye feereko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo yɛrɛ kɔni ale ye date kura yɛrɛ fɔ ko dɔgɔkun nata yɛrɛ kɔni na ko ani an ka Mali acteur pétrolier bɛna ɲɔgɔn ye tuguni walasa u bɛnna fɛn minnu yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na k'a lajɛ o bɛnkan ninnu yɛrɛ kɔni labara la fo ka se yɔrɔ min na hali ni ka fɛɛrɛ latigɛ décision minnu yɛrɛ kɔni taara ka o décision yɛrɛ kɔni labara décision ninnu fɛnɛ mana labara yɛrɛ kɔni ka to ka décision ninnu yɛrɛ kɔni nana minɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ ka labara ka ɲɛ jamana kɔnɔna na ni ɲɔgɔn ye min tɛmɛna an ka feereko ministre ni an ka acteur pétrolier yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o kɛra sababu ye ni k'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali gouvernement k'olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ni ɲɔgɔnna carburant ko dɛsɛ yɛrɛ kɔni kana na an ka Mali jamana kɔnɔna na bilen Segu conseil régional président ni o ye Siga Dambele yɛrɛ kɔni an ye ale ye jakumata dɔ yɛrɛ kɔni na wagati labɛn yɛrɛ kɔni na jakumata min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko maa maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni ale minɛ k'ale to sira kan min bɛ bɔ Segu région kɔnɔna na ni ka na an ka Bamakɔ kɔnɔna na ni vidéo kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Segu conseil régional président ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma k'olu k'u ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don ale walasa ale ka se ka segin ka na a ka dɛmɛw kɔrɔ ni vidéo min yɛrɛ kɔni carila ni a kɔnɔna na an bɛ Siga Dambele yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko vidéo in yɛrɛ kɔni bɛ bɛn miniti 2 ale ni seconde 25 de ma ko wa vidéo in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i bɛ Siga Dambele yɛrɛ kɔni sigilen ko wa a kɔfɛ tisi bilenman dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ vidéo in kɔnɔna na an bɛ Siga Dambele yɛrɛ kɔni sigilen fini jɛman dɔ yɛrɛ kɔni bɛ a kan na fini jɛman min yɛrɛ kɔni nɔgɔlen don wa k'a bɛ i n'a fɔ a ɲɛdaw yɛrɛ kɔni fununen don dɔɔni a sigilen bɛ maa 2 de ɲɔgɔn cɛ la ni o maa 2 nin yɛrɛ kɔni ɲɛda kun dogomɛ vidéo in kɔnɔna na vidéo in kɔnɔna na Siga Dambele ale kɔni bɛ kuma a bɛ walawalali kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni a ka minɛli kow la a y'a yira k'a fɔ ko octobre kalo tile 3 tɛmɛnen san 2025 ko maa maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔnɔna na ale minɛ Segu sira yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ ale kun bɛ ka na Bamakɔ de kɔnɔna na nka ka kuma kɔnɔna na a bɛ sinsin kan kosɛbɛ ko kabini ale minɛna ni jɛkulu maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni fɛ ko ma wale jugu ta ni k'ale sɛgɛrɛ o m'ale bugɔ o ma foyi k'ale la a bɛ tila k'a fara ka fɛnɛ k'a fɔ ko min ye an ka Mali furancɛ fanga autorités yɛrɛ kɔni ko jɛkulu maramafɛntigi minnu filɛ ni ka ale yɛrɛ kɔni minɛ ko laɲini min bɛ u yɔrɔ la walasa ale ka se ka labila ko Mali autorités yɛrɛ kɔni kan ka o dɔn Siga Dambele bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ma k'a bɛ dɛmɛ ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ale Siga Dambele ka se ka segin ka na a ka denbayaw kɔnɔla la ala k'a ka kɔrɔfɔ la ko ni a tile 10 yɛrɛ de kɔni ale tɛ a ka denbayaw kɔrɔ ko n'o ko ninnu yɛrɛ kɔni dun kɛra i b'a ye k'a fɔ ni dutigi yɛrɛ kɔni bɔra a ka denbayaw kɔnɔla la u bɛ se ka na ni jatigɛ ale ni siranya dɔ yɛrɛ kɔni denbayaw yɔrɔ la k'olu bɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni deli u ka na o ni jɛkulu maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la walasa u ka se ka ɲɔgɔn faamuya olu bilali ko la cogo min olu bɛ se ka bila teliya yɛrɛ kɔni na u ka se ka segin ka taa u ka denbayaw kɔrɔla la vidéo in senfɛ Segu conseil régional président bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a se bɛ mun ye wa ŋaniya bɛ mun yɛrɛ kɔni la k'a b'a laɲini olu fɛnɛ fɛ u kana ale dɛmɛ walasa ale kɔni bɛ jɔ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi solution ka sɔrɔ o la ale ka se ka segin ka na a ka denbaya kɔrɔla la a y'a yira k'a fɔ k'an bɛɛ ye maliyɛn de ye k'an tɛ kuma kan wɛrɛ la ni Mali kan yɛrɛ kɔni tɛ ko wa an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka laɲini de ye Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka kɛ hɛrɛ la an ka jamana kɔnɔna na ko in kɛ kun yɛrɛ kɔni de ye dɔrɔn walasa u ni maa yɛrɛ kɔni ka se ka ɲɔgɔn faamuya ko dɔw yɛrɛ kɔni kan sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin vidéo kofɔlen yɛrɛ kɔni enregistré la araba tɛmɛnen de octobre kalo tile 15 san 2025 wa maa caman yɛrɛ kɔni kelen ni ka nin vidéo yɛrɛ kɔni olu ye analyse min k'a la o de ye k'a fɔ ko Segu conseil régional président ni o ye Siga Dambele yɛrɛ kɔni ko ale kun wajibiyalen yɛrɛ de kɔni don ka kuma vidéo in kɔnɔna na dɔw fɛnɛ jateminɛ kɛ a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Siga Dambele ka kuma yɛrɛ kɔni na k'a bɛ k'a fɔ ko anw yɛrɛ de kɔni ko b'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛ fɛɛrɛ ka latigɛ ale ka labila wa ko otage wɛrɛw fɛnɛ bɛ a bɛ fɛ fɛɛrɛ ka latigɛ wa otage ninnu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka labila Mali autorités fɛ maa caman ka jateminɛ fɛnɛ na yɛrɛ kɔni ko vidéo in yɛrɛ kɔni monté cogo b'a yira k'a fɔ ko Siga Dambele yɛrɛ kɔni kun wajibiyalen don ni ka kuma vidéo in kɔnɔna na ka d'a kan ko maa 2 kun sigilen don a kɛrɛfɛla la maa 2 minnu yɛrɛ kɔni ɲɛda dogolen don hali n'a sɔrɔ Siga Dambele ale kɔni ma walawalali kɛ maaw ye a minɛbaga ninnu yɛrɛ kɔni ko kan nka maa caman
yira k'a fɔ ko sira min bɛ bɔ Segu ni ka na an ka Bamakɔ kɔnɔna na ko wagati laban in yɛrɛ kɔnɔna ko banbaaciwale maa minnu yɛrɛ kɔni daga sigilen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na k'o ye banbaaciwale jɛkulu GESIM maaw ye. Ko wa wagati laban in yɛrɛ kɔnɔna nin sira kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna binkani wale caman kɛra ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ale ni population yɛrɛ kɔni ma. K'ali wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali juge dɔ yɛrɛ kɔni muso ko yɛrɛ kɔni fatura binkani wale dɔ senfɛ min kɛra nin sira kofɔli kelen in kan. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sika Dambele ka nin video in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali autorité ale ni Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni sebu ye wa ŋaniya bɛ u kɔnɔna na ne ka ale dɛmɛ yɛrɛ kɔni k'a b'a laɲini ninnu yɛrɛ kɔni fɛ u kana fɛɛrɛ latigɛ wa kuma ɲɔgɔn tɛmɛ u ni jɛkulu maramafɛntigi ni ɲɔgɔn cɛ la walasa fɛɛrɛ ka se ka latigɛ ale Sika Dambele ni otage minnu yɛrɛ kɔni bɛ u bɛɛ lajɛlen ka se ka segin ka na u ka denbayaw kɔrɔ. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na. Alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 16 san 2025 Amnesty International maaw yɛrɛ kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ k'a fɔ k'u bɛ bɔ ni ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka o maaw bali u ka wulikajɔ min na ko min ye Côte d'Ivoire autorité maaw ye k'u ka o ko in yɛrɛ kɔni dabila. Amnesty International maaw yɛrɛ kɔni bɛ nin fɔ wagati min na o y'a sɔrɔ min ye Côte d'Ivoire kalata ye an n'o tɔ yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan min ye kalata in yɛrɛ kɔni ale bɛna kɛ octobre kalo tile 25 nata in na san 2025. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kow yɛrɛ kɔni ka kalan kosɛbɛ ka d'a kan basigibaliya ale ni sanga ani wagati wulikajɔw bɛ jamana kofɔlen kɔnɔna na ka sanga n'u ka kalata selen ye. Ko Laurent Gbagbo ale ni Tidjane Thiam yɛrɛ kɔni ni ninnu kun ye candidat ye Côte d'Ivoire kalata yɛrɛ kɔnɔna na wa ni fangaba yɛrɛ kɔni kun bɛ ninnu na kalata ko in yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la. A yɛrɛ k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ka conseil constitutionnel maaw yɛrɛ kɔni ni maa fila ni bɛɛ lajɛlen ka candidature yɛrɛ kɔni rejeté wa Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wulikajɔ foyi yɛrɛ kɔni tɛ se ka kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw fɛ walasa ka se ka yira k'a fɔ ko Tidjane Thiam ni Laurent Gbagbo tɔgɔ bɔli Côte d'Ivoire kalata candidat yɛrɛ kɔnɔna k'u tɛ jɛn ni o ye ko min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔden ko yamaruya tɛ u bolo u ka o kɛ wa u interdit don ko kɛli la. Amnesty International maaw yɛrɛ kɔni bɛ kuma ni communiqué yɛrɛ kɔnɔna na communiqué min kɔnɔna o b'a yira k'a fɔ ko maaw yɛrɛ kɔni balili ni k'u ka manifestation kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko Côte d'Ivoire autorité maaw kan ka o dabila ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Côte d'Ivoire kalata yɛrɛ kɔni ko bɛ ka se kosɛbɛ ko min adamadenw ka hakɛ yɛrɛ kɔni ni u ka o hakɛ in na u bɛ se ka bɔ ni ka manifestation yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko ko dɔ bɛ jamana kɔnɔna na k'o man di u ye ko Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u ka o ko in yɛrɛ kɔni lakana ka d'a kan jamana kɔnɔdenw ka hakɛ yɛrɛ de kɔni don ni min ma u diya ka bɔ ka dususuma tagama yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔna na. A yɛrɛ k'a fɔ ko tɛnɛn don octobre kalo tile 13 ale ni tarata don octobre kalo tile 14 san 2025 ko Côte d'Ivoire zone dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko o yɔrɔ Seba Mani yɛrɛ kɔni wulila ni ka siratigɛw kɛ ka école datugu yɛrɛ kɔni kɛ ale ni ka wulikajɔw yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ k'u tɛ jɛni ni wagati laban décision ninnu yɛrɛ kɔni min bɔra Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko wa o wulikajɔ ni o siratigɛ nin yɛrɛ kɔni kɛra zone minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ye zone ye yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni la Laurent Gbagbo ni Tidjane Thiam olu yɛrɛ kɔni kanubagaw ka ca kosɛbɛ. Côte d'Ivoire polisiw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko tɛnɛn don octobre kalo tile 13 san 2025 ko marifa bali dɔ yɛrɛ kɔni kɛra cɛ dɔ yɛrɛ kɔni sata ye ko wa maa dɔw yɛrɛ de kɔni ni marifa in ci ni cɛ in yɛrɛ kɔni na maa minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wale yɛrɛ kɔni kɛra Banua localité yɛrɛ kɔni ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Côte d'Ivoire sud yan fanfɛla de fɛ nka araba don octobre kalo tile 15 san 2025 Laurent Gbagbo ka parti maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni k'a yira k'a fɔ ko ni cɛ min yɛrɛ kɔni sata bɔra marifa bali dɔ yɛrɛ kɔni na ko marifa in yɛrɛ kɔni cira Côte d'Ivoire lakana tigilamaaw de fɛ ko wa den fitinin dɔ yɛrɛ kɔni ni ale si tɛ san 2 yɛrɛ bɔ ko o yɛrɛ kɔni fatura k'o dabɔ grenade lacrymogène dɔ yɛrɛ kɔni na ni o yɛrɛ kɔni kɛra Adzope localité la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Côte d'Ivoire sud yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni fɛ wa yɛrɛ k'a fɔ ko gazi kɛra sababu ye ni ka den fitinin min yɛrɛ kɔni faga ko gazi in cilen k'a kɛra sababu ye ni ka fiɲɛ yɛrɛ de kɔni tigɛ a la. Sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 11 san 2025 front commun min yɛrɛ kɔni bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna ni o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Laurent Gbagbo ka parti maaw ale ni Tidjane Thiam ka parti maaw yɛrɛ de kɔni farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka Alassane Dramane Ouattara kɛlɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kun ye welemada kɛ nin don kofɔlen in na ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma ko nin don kofɔlen in na k'u ka bɔ i n'a fɔ ko kɔnɔkolo walasa ka wulikajɔba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Côte d'Ivoire faaba la ni o ye Abidjan ye nka min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire autorité maaw ye olu kun ye nin manifestation yɛrɛ kɔni interdit Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na walasa ka se ka basigi
kuntigi yɛrɛ kɔni to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na wa yala k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni kariyara ne ka bɔ ka taa wuli ka jɔ kɛ nin don kofɔlen na ka sɔrɔ Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni y'a interdit ko min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire ka lakana tigilamaaw ye k'u ye gaz lacrymogène yɛrɛ kɔni fili ni maa ninnu ma ni wuli ka jɔ min yɛrɛ kɔni kɛra Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw fɛ nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ o wuli ka jɔ in yɛrɛ kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Alassane Dramane Ouattara ni o ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa n'ale candidat ye Côte d'Ivoire ka latin yɛrɛ kɔnɔna ko manifestant maa ninnu tun y'a yira k'a fɔ k'u tɛ jɛn ni Alassane Dramane Ouattara ka mana naaninan yɛrɛ kɔni ka d'a kan k'u ka jamana constitution yɛrɛ kɔni tɛ sɔn a ma Côte d'Ivoire sous sécuritaire dɔ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 11 ale ni kari octobre kalo tile 12 san 2025 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna ko Côte d'Ivoire lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni ye mɔgɔ 770 yɛrɛ de kɔni minɛ wa sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 11 san 2025 Côte d'Ivoire ka ministre de l'intérieur ni o ye Vagondo Diomando yɛrɛ kɔni ale y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko maa o maa yɛrɛ kɔni minɛna ka sɔrɔ i bɛ ka manifestation dɔ kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na nka min ye Côte d'Ivoire autorité maaw ye manifestation yɛrɛ kɔni interdit k'i k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ taa kiiri tigilamaaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa ka se ka jaabi kɛ ka ɲɛsin i ka nin wale yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan ko min ye Côte d'Ivoire autorité maaw ye wulikajɔ yɛrɛ kɔni interdira nka i sen donna wulikajɔ yɛrɛ kɔnɔna ko n'i kɔni minɛna o ko la k'i ka da la k'a fɔ k'i bɛ taa kiiri tigilamaaw ɲɛma nka min Amnesty International maaw yɛrɛ kɔni olu y'a fɔ Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni ko Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'u bolo da maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kan ka sɔrɔ o maa kofɔlen bɛ k'a ka adamaden hakɛ yɛrɛ de kɔni kɛ basigi kɔnɔna na ko min ye Côte d'Ivoire autorité maaw k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka o maa labila teliya la ko Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka maa fɛn fɛn yɛrɛ minɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o maa mana na minɛ kaw ka yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye Côte d'Ivoire autorité maaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka avocat di ni maa ninnu ma ko Côte d'Ivoire autorité maaw ka o maa yɛrɛ kɔni somɔgɔw wele teliya yɛrɛ kɔni na walasa ka se k'o somɔgɔw kunnafoniya k'a yira k'a fɔ k'u ka maaw yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ olu bolo wa Amnesty International maaw bɛ laɲini kɛ Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko maa fɛn fɛn minɛlen yɛrɛ kɔni don ale ni u bɛ ka ɲanki ko minnu yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni ka o kunnafoniya nin bɛɛ lajɛlen cari a min yɛrɛ kɔni opposition maaw ye olu seginna ko kura ye ne ka wulimada kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'u ka bɔ ne ka wulikajɔ kura yɛrɛ kɔni kɛ nka o wulikajɔ in yɛrɛ kɔni bɛna na kɛ don min na min opposition maaw m'o dati fɔ fɔlɔ min Laurent Gbagbo ni ale ko ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye wa ale ka candidature yɛrɛ kɔni rejetera a yirala k'a fɔ ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni ale bɛna bɔ ne ka kuma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ o ka nin wulikajɔ kura in yɛrɛ kɔni dati ko la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Volodymyr Zelensky n'o ye Ukraine jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale kan ka i cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka Donald Trump yɛrɛ kɔni nɛgɛ Donald Trump ka se ka missile Omar hakɛ yɛrɛ kɔni di Ukraine yɛrɛ kɔni ma walasa a ka se ka i lafasa Russie contre yɛrɛ kɔni na ko wa min yɛrɛ kɔni ye Volodymyr Zelensky ale kan k'i cɛsiri nin ko in na ka d'a kan ko kɔsannin in na yɛrɛ kɔni min ye Donald Trump ni Vladimir Poutine ye ni Russie jamana ɲɛmaa ko olu fila yɛrɛ kɔni kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ o ɲɔgɔn cɛ la ko wa a bɛ n'a fɔ o bɛ fɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ko kura ye ko kabini Donald Trump yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ta États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin bɛna kɛ a siɲɛ sabanan yɛrɛ de kɔni ye Volodymyr Zelensky ale bɛna na taa Maison Blanche la ko février kalo tɛmɛnen san 2025 ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɛra Volodymyr Zelensky ni Donald Trump yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la États-Unis bureau ovale yɛrɛ kɔni na ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni ma ɲɛ kosɛbɛ ka d'a kan min ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ale y'a bila Volodymyr Zelensky la kosɛbɛ k'a yira Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko kɛlɛ in kɔnɔna na ko fanga t'a bolo o kɔfɛ u ye ɲɔgɔn ye filanan min yɛrɛ kɔni kɛ ni o kɛra utukalo kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni fusayara ni fɔlɔ in yɛrɛ kɔni ka d'a kan o ɲɔgɔn ye na u sera ka kuma ɲɔgɔnya kɛ o ɲɔgɔn cɛ la ko ka sɔrɔ fɔlɔ in yɛrɛ kɔni na min ye Donald Trump ale tora dɔrɔn ne k'a bila Volodymyr Zelensky la ni sen yɛrɛ kɔni min ye Ukraine jamana ɲɛmaa ye ale bɛ na États-Unis jamana kɔnɔna na a bɛ na yen nɔ o y'a sɔrɔ wagati damadɔni ka kɔn o yɛrɛ kɔni ɲɛ ko téléphone na kuma tɛmɛna Vladimir Poutine n'o ye Russie jamana ɲɛmaa ye ale ni Donald Trump yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la téléphone na kuma min balila bɛɛ la ka d'a kan maa caman kun t'a kalama ko wa Vladimir Poutine ni Donald Trump ka o téléphone na kuma yɛrɛ kɔni senfɛ min ye Vladimir Poutine ale y'i profiter o yɛrɛ kɔni na ka kangarida kɛ Donald Trump ye Vladimir Poutine y'a da Donald Trump yɛrɛ kɔni kulo kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye missile Tomahawk yɛrɛ kɔni ko ni États-Unis yɛrɛ kɔni ye o di Ukraine ma ko bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni jɛɲɔgɔn bɛ Russie ale ni États-Unis ɲɔgɔn cɛ la ka tiɲɛniba de don o la ko bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni Ukraine ni Russie ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni bannen ni a ko yɛrɛ kɔni ɲinini ko bɛ o ko gɛlɛya kosɛbɛ États-Unis jamana ɲɛmaa ni Russie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni tilalen o ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na min ye États-Unis maaw yɛrɛ kɔni olu ye laseli kɛ ko Vladimir Poutine Donald Trump yɛrɛ kɔni bɛnna kan k'a fɔ ko dɔgɔkun 2 nin kɔfɛ yɛrɛ kɔni k'u bɛ ɲɔgɔn ye kɛ Budapest kabini ni téléphone na kuma yɛrɛ kɔni tɛmɛna Vladimir Poutine ni
ni Donald Trump yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la alamisa tɛmɛnen Octobre kalo tile 16 san 2025 kabini Volodymyr Zelensky n'o ye Ukraine jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni sera États-Unis faaba la ni o ye Washington yɛrɛ kɔni min ye Volodymyr Zelensky ale y'a yira k'a fɔ ko kabini Russie maaw ye missile Tomahawk ko kuma yɛrɛ kɔni mɛn ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ min ye Russie maaw yɛrɛ kɔni ye k'u teliya joona ni ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni daminɛ ko kura ye u ni États-Unis ɲɔgɔn cɛ la nka min ye Donald Trump ye alamisa tɛmɛnen Octobre kalo tile 16 san 2025 min yɛrɛ kɔni ye missile kofɔlen in dilen Ukraine yɛrɛ kɔni ma Donald Trump ye siga don o la kosɛbɛ Donald Trump ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko kɛlɛkɛminɛn maralen minnu bɛ olu yɛrɛ kɔni bolo k'olu fɛnɛ tɛ se ka o yɛrɛ kɔni dɔgɔya ko olu yɛrɛ mago bɛ nin missile kofɔlen in yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni na olu yɛrɛ kɔni États-Unis t'a dɔn u bɛna se ka min yɛrɛ kɔni kɛ Ukraine an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a kɔni yirala k'a fɔ ko min kɔni ye Volodymyr Zelensky ko ale mago bɛ fangaba yɛrɛ de kɔni na walasa ka se ka Donald Trump yɛrɛ kɔni nɛgɛ kosɛbɛ a ka se ka nin missile kofɔlen in de ka d'a kan min ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ale ni Vladimir Putin ka téléphone na kuma na Vladimir Putin ye kangari gɛlɛn da ye k'a yira k'a fɔ ko n'a ye nin missile yɛrɛ kɔni di Ukraine ma k'o bɛ kɛ sababu ye Russie ale ni États-Unis k'u cɛ jɛw tiɲɛ wa min ye Russie ni Ukraine ka kɛlɛ bannen ko yɛrɛ kɔni k'a bɛ o ko gɛlɛya kosɛbɛ wa o yɛrɛ kɔni kɛlen Donald Trump ale y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ se ka u yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni dɔgɔya jamana wɛrɛ kama ko olu yɛrɛ mago bɛ nin missile kofɔlen nin yɛrɛ kɔni na k'ale kɔni t'a dɔn fɔla an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛna se ka min yɛrɛ kɔni kɛ Ukraine ye ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɛ yen nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma